Balimao ani nyokuma très urgent et très chaud. Balimao yoro ka kalan français do de be ka wuli bi malien a chauffelen ba de be français do ani mogo mungo ko français mai nou be français ni français nationalité bu bulu malien yoro kalale be bi français do rebe ka boka kuma do fo aw nanga janga name. Oh, Malien, ne kuma nga girinde ka fo o ngena munu be Faransi na be ka Faransi critiquer. Aya kolosa ya la de sinon donora be taw yere soroka jamana kan o ne ka conseil ke ni. Yoro ka kala anga janga ne kuma kana me folo. Oui, je suis franco. Tu vis en France, hein? Oui. Bon, alors arrête de chier sur la France. Voilà, c'est simple. Pourquoi? Non, il n'y a pas de pourquoi. Si tu es française, que tu vis en France, arrête de chier sur la France. Ou alors, tu prends tes clics et tes claques, tu vas au Congo et tu vas chier sur la France depuis le Congo. Tu vois, tu seras beaucoup plus crédible. Parce que là, tu ne l'es pas. Mais la France, elle devrait être redevable envers les... La France a déjà versé, la France a déjà payé bien plus que tu ne crois à tous ces pays-là. Le problème, c'est que vos pays sont dirigés par des dictateurs et la corruption est absolument colossale dans vos pays. C'est qui les met? C'est qui les met? C'est qui les met? Donc, tu t'es fait ton film, tu t'es mis sous influence de je ne sais pas qui, la France a fait ci, elle dirige, machin, bidule, truc, mais malgré tout, tu vis en France. Moi, je te demande juste un petit peu d'honnêteté intellectuelle. Tu dis que t'es française, tu vis en France, mais tu viens chier et cracher sur la France. Eh bien, moi, je te dis, t'es pas française. Tu n'es pas française. Tu n'es pas française. Tu vois, rien que pour ton discours ce soir, moi, je te déchouerais de ta nationalité française pour te renvoyer au Congo. Parce que si tu t'estimes d'abord et avant tout congolaise, retourne au Congo et va défendre le Congo là-bas. Ils ont besoin de jeunes comme toi qui vont aider à défendre le Congo. Mais ici, ton discours est inaudible. On en a marre des gens comme vous. On ne supporte plus la situation victimaire de tous ces Africains, de tous ces Maghrébins qui viennent vivre en France, qui se prétendent françaises et qui viennent cracher et chier sur la France. Il y en a marre. Donc si tu veux rendre service à la France, eh bien tu vas au Congo et puis tu vas défendre ton pays de là-bas et tu nous lâches les cap. Voilà. Vous savez? Abela jele ya mesa. Bela jele ya mesa. Français ou kunte ni ke folo. Sorasi ne kele ka kurita ka ganade. Franci fana activiste de classe ça. Français ou fana ou ka mogo de la bossi ça. Ka communication ka a contrer. Folo ni an kun be bo kane segu tungara to yere wolo la domina an go ngame bo farasi control ngo makoro ne bora ka njabi farasi kaw an be farasi population de blanga côté là mais depuis sagaw dona révolution na farasi ga yere wulla ko non ko parce que ni ko nalo ma ko chine kale abulo kurule be chifo ka duguje amunu ni révolution ke ani farasi peuple kun kadi. Gilet jaune mogo tarafo malda unanye photo beta mais bi o tseka ke ni faransi ka do bora faransi san bibi na mbero na ko bi ka beta ka malda wallahi bila oba sigala parce que moi munu be révolution bo da kono si san no a 80% be escroquerie a be malangolondi kane segu tungara to yere wolula ani français u jera ka manifestation ke malda français yere contrôle la ou you ka avion billet ta ka bo France kana an be kun loger lembe ima e français be ka bo san kaka ta ka boy awa baro diaspora bi julla do mali kun sa milliard keme wolonvla maliam tungara ke munun be tungala u be war mun ci malla sa milliard keme wolonvla tungara ke obo de investi malla sa mali kono milliard keme wolonvla. Non, ebo ke kito rojime, iba ke kito France, iba ke kito Amérique, iba ke kito peut-être aller Afrique dugu bo do ere balare. Mais chama a famba chama be boto abu dugu de la. Ako ka tout fait. Bon, che bora che kuma fo sanno. Ako kaka taka buga dugu la kona tuka dugu fait. Pa aya dama teme de quoi. O sigi ko tan France. Anu aba ke to anu be nyegena takala o be France to ko buda. Alors que le président a choisi que date de là. Tiens, ben faut tiens comment faire tiens des fois. Ni moi mi to malla. Kada fo Assimi Goïta ma aba fo ko tiga malbla. Et pas do bu sigile to farasi de ka fo ko ka karsa genga bo malla.
ado de bitike isigile to France ka fo ko non ko ni mogo fe fo Assimi ko Assimi ko tigi don kasola et inconscient de e bi to France e be do fo Macron ma fo ite bola e be Macron nga sho fili kono e be français ka dumuni fili kono e bi daga gorno français ka dugula e be do fo France ma français etoi aye baganya min do ko la de o da to français o fana be ka wula contre la bi a chama me songa problème soro ko ina de parce que a de fola damino a de pas a surasi laga ton ndo na ka décision krikara ta la dre ma e to bu fana be ka wula en contre la fambe to fana be ka décision ta san parce que a kelena fo anga développement na ta nyefe ko to abu de do nin korana chon kaloyi to wu ya sege an la do na ay Francis surasu de gen nous on a été clair an be wulu domina M5 yere wolo an be wulu domina an go de Francis surasu ka ta ka ba Mali kono an ma fo Francis ambassade ka fermé an ma manifestation ke an te foi fo Francis ka deuma ani peuple français qu'on kadi parce que an be ka révolution intelligente de ke depuis ni surasi bizarre nous na fangata ou nanu donko la c'est-à-dire naloma donto ko la mo to botodi an ma ka domina wallahi farasi journaliste baw be kumbe anko farasi mo ko ba chama kumbe anko farasi ministre ali Jean-Luc Mélenchon kumbe Mali défendant depuis Assimi Goïta ni fanga ta dro Jean-Luc Mélenchon aka discours yelema akoko nte mo ko yi mais yani Assimi nunu ngala Jean-Luc Mélenchon kuma on deme farasi mo ko baw a député wa mo ko baw kumbe on deme anga kelela pa an te farasi ka don dogoya an te taka ngamitu ko ambassade attaquer an ta fa ko ambassade fermé an te violence ira quoi mo mi yera kuma diman koro doni o Macron di abana ani farasi ka kun kadi mais depuis nous fangata depuis bagaw dona kelela depuis sagaw dona kelela ou ye kele betien ou ya beke ni brigandage ni vagabondage ni barbarie voilà les conséquences aujourd'hui mo ko chama carte de séjour tiena farasi bi baganya bulu maintenant aye ne makoro nyaw gen dongo do naw gena ka bo farasi naw na malla billahi Assimi ko do ka garange mamuda baguluka abi se ka to farasi ka mun ka somo ka te ko to malla Assimi jetoni munda ma o éphémère de ote ko meta nyefe transition mi se ka fendo ka wi mais aga na bo farasi de naw gena dominga do malla na ma procha abeta ka bandula o beta naw e kasula Tche bi jigida ni surasi nunu kan ni crise kat ni furudimi bila ou bien tension bila kana jigida Assimi ngade ni jigida Assimi ngadoro besa parce que crise bi fa aya ka tunga ke aka bo parce que an do an de ka kele la ay an de ka kele tien awe an de ka kele tien an kuma ka kele ke wallahi billahi an kuma ka an ni ben le cerveau nu kuma ka kele ke chugumna an kuma ka fere Macron ma tellement parce que an be ka France ka dongere de black Macron kele an ngere an kumbe ko dike a dante France ka were be bo France ka taka u kumna me nyogo bema ne teri do be France ali chini France débuté bauna ala meru an be ka du be ka mo France be kan de kauna ani France kun kadi an be ta métro lo an be fen beke an ba fuko peuple français de mais depuis saka denu na fangata u yanga kele be chi France ka were be ka commencer ka dimu koro parce que benya bala ima français tikerana do rete ba ay France gain bon ay jigira France munuka France population nyabala Assimi be ka munke France débuté nyabala Assimi be ka munke France mo ko ba be nyabala Assimi be ka munke bo u tikera mali onadi parce que par exemple non wallahi France ka fsanai avec la loi violée avec la charia ou soso atala kante bateau at mangena mate malangolo de dou donc autant bonya bon mo be to Assimi ko bi ki be France be Europe ika ko kechugo do so do no la biti yere soro malla o nega kuma bane